Maliens, à chaque fois que vous êtes dans la peuple malien, ko anga bo ko ka ampaso bo jonya juru kono peuple malien wele jabi ame fe awo nyagari o tigere o kulekan fo awera ku pour que ka sogoro juru ani kelama juru la kara. Merci au peuple malien. Bi an dusuma kasane no bi kanyasi mi e an balmaw soro songo badangara marala an dusuma kasane no ambe fe an bega je ka miniti kelenge ka dubabu sama an balmaw ma munu muso konomaw bujeni mobili kono ninte malien yaye ninte africain yaye les Français ont baraketa de et c'est ce qu'ils ont fait au Rwanda en 94. Quand Adam Adou Djeni, ça c'est pas malien, ça c'est pas africain, mais ça c'est une marque française que nous avons découvert en 1994 au Rwanda. Les Français ont fait ame fe anga dugaw ke uye miniti kelen ngono anga dugaw sama an balmaw ma nyana anga kuma damine anga do kuma kono ala ga dugaw mine ala ga hinawla ala kunda rosmaya wallahi nous savons que signifie un peuple, un but, une fois. Ambado akora emi. Odeka djugu Francima. C'est pourquoi 10 ans ou galeno ga guerre bla ankan. Una nani suraga koe o ma marché. Una nani dinego kumae o ma marché. Una nani flani dogono ko kumae o ma marché. Donc anka faut un peuple, un but, une fois pour qu'ils comprennent que réellement nous sommes un peuple, un but, une fois, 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 un peuple, un but, une fois. Merci au peuple malien. Que Dieu bénisse le Mali. Malien, on est en force. Tout ce qu'ils tentent à se démarcher, Odeato Mingara Badangara Manaka, oh, Dauphin Sigilembe, Kanga Kmo Jatemineva for and said the name and Yok said in Belentua Amina. Konane Kmo Mafo Olubo Tako décortiqué. Parce que action T, résultat T, aujourd'hui, Oluga Mission Beneno Mouma a Yerawolo Mogo Kumana, a Ashrafu Sharafa Kumana, a commerçant Kumana, Ubomu, Uyemufo, Mugara Numayala, Umagotola, Dumengara Filier, Olube Tuga Odeko, parce que Olu Sonagato Kofe, après 30 ans d'exercice de pouvoir, faut été Usega Mira. Koniye sababa e foite sambi saba jamana marale kofe yairiya ubsega mira utigela konne anga ketai oh no tigila mogo yo ke sambi saba muntoriye odebe wole egolla moeni dobe niyo soroko excellent dobe niyo soroko passable moeni dobe niyo soroko redouble mais moeni dobe niyo soro avec forme moyenne de renvoi. C'est ce qu'il récolte aujourd'hui au Mali. Sambi Saba Jamana Marale Kofe, où est Kalantien, Kalagana Tien, Kaladamu Tien, Kassoron Nagasi,
ka sifinakaw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ datugu k'a bɛɛ ci et pendant ce temps maloya t'u yɛrɛ la ka avion ta ka t'u furakɛ Maroc un pays que tu as gouverné 10 ans o jamana kelen kɔnɔ tu n'as pas pu construire des hôpitaux pour que ka se ka jamanadenw furakɛ ni e banana f'e ka avion de ta ka t'i yɛrɛ furakɛ kɔfɛ an ko maloya tɛ hɔrɔn faga bilen o banna olu ka hakilina kɔnɔ. Aw ye école min tiɲɛ n'aw taara aw denw tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ o école in denw de wulila bi k'u jɔ k'u mago b'u faso la aw tun y'a laɲini k'an bila dibi kɔnɔ mais an bɔra an bɛ yelen kɔnɔ aw na to dibi kɔnɔ an bɛ to yelen kɔnɔ k'an faso bɔ jɔnya juru kɔnɔ et au prix du sang nous allons libérer notre patrie. Au même moment, Francis ministre des Armées, Florence Parly Dakar, ko u bɛ fɛn bɛɛ bila sen kan u ni CEDEAO ko ka Mali gun ko ka Mali koron ko fɔ Mali ka segin a kɔ ko min ye Mali ni Irisi ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ye ko Mali ɲɛmɔgɔw k'o bila ko ka segin ko ka na don Faransi ka jɔnya juru kɔnɔ anw ko aw tɛ Asimi Goyita dɔn aw tɛ Choguel Kokala Mayiga dɔn aw tɛ colonel Sadio Kamara dɔn aw tɛ Ablaye Diop dɔn o n'a tɔw ils sont déterminés an ka dirigeants jɔlen don kelen kan k'u tɛ kuma mais min ye jamana ni kisili ye ko bilahi ba kelen t'u bolo ka segin kɔfɛ et d'ici 10 jours bi tɛ le 10 décembre ye wa aw bɛɛ b'a compter ɲani le 20 décembre cɛ je vous jure que le peuple malien sera très content et très fier de ses autorités. Le temps amour du peuple malien le peuple malien sera très fier de Assimi Goïta, de Choguel Kokala Maïga, de Sadio Kamara, de Ablaye Diop et tout le gouvernement et tous les CND de Mali Djaou. Maléon Thomas Sangarako, là où s'abat le désespoir, s'élève la victoire des persévérants. Ko jamana kono yoro dola ni jamana den dɔw bɛ n'olu bɛ ka jigi waro parce que olu ye mɔgɔw ye u bɛ saliya ko wagati ala ye mɔgɔ minnu da ko dilan kama n'olu mana diɲɛ kɔnɔ k'u sigi n'u mana ko tiɲɛ kama kelen u mana fana k'u sigi ka tiɲɛnikɛla lajɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ mais olu nana diɲɛ kɔnɔ pour que ko min tiɲɛnen bɛ ka se k'a dilan ko wagati olu tigilamɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ wagati min na bɛɛ jigi bɛ ka waro jamana ko la ko ala bɛ den dɔw di jamana ma minnu nana dilanni na n'u bɛ wuli k'u jɔ ka jamana la wuli k'a jɔ a sen kan an b'o kɛnɛ de kan bi. An ka gouvernement kɔnɔ baara dɔ kɛra semaine tɛmɛnen maliyɛnw a ka kan an k'a da u tulo kan parce que maliyɛnw bɛ danbeko la maliyɛnw bɛ diinɛko la. Tubabu jamanaw kun nana ni miliyari caman ye k'u b'a di an ka madame le ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille la camarade madame Wadije Fune Kulubali k'u b'a di ale ka ministère ma a b'a dɔn a kun kun ye min ye c'est que Acharafou Sarafa a toujours combattu et c'est que toujours le peuple malien a combattu. K'u bɛ miliyari caman di ko cɛ tɛ muso tɛ ya ko b'o daga anw ka Mali jamana kɔnɔ. Pour terminer, madame le ministre ko a ko si la France est une république de PD, le Mali est une république de dignité, c'est ce qu'elle a dit. Ko ni aw ka jamana ye
cɛdɛ muso tɛ y'a daga ali tumu nɔgɔ ma sɔn homosexualité ma bagan si tɛ diɲɛ kɔnɔ min sɔnna cɛdɛ muso tɛ ya ma mais o de sariya talen don Faransi kɔnɔ k'u b'o de wajibiya anw ka jamana kɔnɔ aw tɛ maliyɛnw dɔn mais le réveil sera brutal comme je l'ai tout le temps dit le combat du Mali contre la France c'est le combat de David contre Goliath c'est ce qui est la vérité kɛlɛ ka gɛlɛn mais sebaaya ye anw ta ye an ka dɔgɔ mais an ma jɔ an yɛrɛ la an tɛ jɔ yen kɛlɛ sebaaya ye anw ta ye f'u ka sɔn o de ma bi k'a fɔ an balima commerçants ye minnu bɛ yan an bɛ commerçants fo kosɛbɛ u ye butigiw datugu ka suguw datugu an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an balima commerçants kun minnu mobilisera bi k'an dɛmɛ nin baara la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an ka karamɔgɔ n'an fa n'a mɔkɛ kun Asrafa tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an ka karamɔgɔ kun a jɔra silamɛw ɲɛ a jɔra fasodenw ɲɛ a ye faso jama ka kɛlɛ ta k'a k'a ka kɛlɛ ko ni min bɛ kɛ k'o ka kɛ an ka karamɔgɔ Mayi Watara an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ Mayi Watara kun. Maintenant, an ye kuma min fɔ o don conférence de presse la u y'a ɲini k'u bɛ kuma bɔ a minɛn kɔnɔ ko an ye lasɔmini kɛ ko an balima dɔgɔnɔw k'u kana sɔn Bajangara kɔnɔ mɔgɔ ka don u n'u hakili cɛ k'a fɔ k'a bɛ tulu kɛ tasuma kan min bɛ se ka wolo kɔlɔlɔ la an bɛɛ ka jamana ma jamana min y'an bɛɛ jɛ u y'a ɲini k'o bɔ a minɛn kɔnɔ an ko an tɛ se ka bonya an yɛrɛ bolo n'an ka bon an bɛ bonya mɔgɔ wɛrɛ de bolo c'est pourquoi an taara fara dɔgɔnɔw kan an n'u ye ɲɔgɔn ye an n'u sigira ka kuma an ye kuma bila minɛn kɔnɔ an ko dɔgɔnɔw ma n'an ka kuma digira aw la aw k'a kɛ Ala kama aw ka yafa an ma o tun t'an ŋaniya ye an ŋaniya ye mun ye pour que a ka dɔn ko an kana sɔn mɔgɔ minnu bɛ k'u nin di ka anw lakana k'u nin di pour que anw kana faga ani mɔgɔ minnu ye guerre bi anw kan san 10 an kana sɔn Asimi ninnu minnu bɛ ka don anw ni saya cɛ pendant 10 ans u bɛ front na u bɛ ka guerre kɛ pour protéger les Maliens et sécuriser leurs biens an kana sɔn k'olu kɛlɛ au profit de an kana ɲinɛ n'an tora fili kɔnɔ ka Faransi ka intérêt servir Faransi min ye guerre bi anw kan pendant 10 ans a bɛ k'an ka dugu ci a bɛ k'an ka mɔgɔw faga an kana sɔn ka don o fili kɔnɔ an y'o ladili de kɛ an balimaw ye o tɛmɛnen kɔ an n'u kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ko ne ma u ko Ben ni e Ben bolo Asimi ye patriote ye Ben anw dɔgɔnɔw bolo bi anw t'a ka patriotiya dɔn dɛ anw bɛ fɛ a ka Mali fan bɛɛ libérer an ka sɔrɔ k'a fɔ a ma ko Asimi le patriote anw bɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma a ka Mali camancɛ bolo n'o ye centre ye dɔgɔnɔw ka yɔrɔ an bɛ fɛ a k'o fagali jɔ o duguci ka jɔ n ye n kan d'u ma n ko ne bɛ kɛ aw ka porte parole ye wa ne nana kɛnɛ kan n b'a kuma fɔ pour que Asimi k'a mɛn parce que an bɛ nin min na n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ k'an bɛ Asimi ka ci la billahi talahi an bɛ ka nin min kɛ an bɛ k'a kɛ ni an ka conviction de ye et an ka conviction ka bon ni an yɛrɛ ni ye parce qu'on est prêt à mourir pour le Mali y'a to an ko Asimi Goïta bɛ sira min kan Choguel Kogala Mayiga ninnu bɛ sira min kan u ka sira tɛ dɛ malidenw ka sira de don u jɔra a kɔrɔ wa an b'u lakana bi an b'u lakana sini tant que u bɛ nin sira in kan an b'u lakana ne ko dɔgɔnɔ n ko an balima dɔgɔnɔw ma n ko anw yɛrɛ taara Asimi rencontrer an ye drapeau d'a ma n ko Asimi an bɛ fɛ ni drapeau in ka flotter Mali fan bɛɛ wa cogoya la cogoya min ɲɔgɔnma de ka kɛ que ce drapeau flotte partout sur le Mali et de la façon et de plus haut c'est ce qu'on a dit à Asimi Goïta aw ka laɲini ani anw ka laɲini bɛɛ ye kelen mais n ko diɲɛ baara ɲuman o baara ɲuman ça se fait dans le temps et dans l'espace kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka sa n ko walahi Bamako so parilanw tɛ aw ɲɛ bɛ avion minnu na
u ma na ko kana kɛ soparila ye Bamakɔ a y'aw muɲu dɔɔni aw yɛrɛ bɛ bɔ yan aw bɛ taa ne sɔrɔ Kati aw b'a fɔ belle le cerveau Assimi est un grand patriote il est venu pour libérer le Mali. C'est ce que j'ai dit à mes frères. C'est ce que j'ai dit à mes frères. U bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ wallahi a tɔɔrɔ min bɛ anw kan n'a ma bonya n'u ta ye u ka tɔɔrɔ ni anw ka tɔɔrɔ bɛɛ ye kunnama kelen ye. Attaque kɛra Aguelhok ni Menaka le 17 janvier 2012 Mali guerre daminɛna o la anw de bɔra a Kati on a marché le 2 février 2012 kana Amadou Toumani Touré fait monsieur le président monsieur le général ça c'est pas normal c'était nous on ne que au dos donc bi n'an ye tasi bila kɛ ka taa Sonko ma c'est pas parce que a tɔgɔ Sonko parce que Mali de don donc anw ka kɛlɛ bɛ taa même au-delà des frontières maliennes. Nous sommes des panafricanistes, nous sommes des panafricains parce qu'on se reconnaît en Modibo Keïta. Okama, Anyaye bi, Tcheblen Dramega parti no e parrainage. Olu bora ka communiquer ke. Pulo ka parti no e konemi. Ujera bi ka communiquer ke. Kubu fara ɲɔgɔn kan. Ko parce que ko belle le cerveau ko k'u bɛ ka baara min kɛ u ka élu dɔw bɛ ka baara min kɛ n'o ye ka tulu kɛ tasuma kan ye par rapport à la désobéissance civile k'u bɛ plainte kɛ belle le cerveau kan k'an ye kan jiginɛ da u la k'an ye nkalon ta ko ka nkalon sɛbɛn u la adamadenw ko i nana mɔgɔ de bolo i bɛ taa mɔgɔ de bolo mɔgɔ caman ye n wele. Mɔgɔ caman ye n wele jamanadenw b'a la Mali marabagaw caman b'a la u ye kuma caman fɔ n ye ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na ni caman ye ɲɔgɔn ye u ko Ben anw b'i dɔn ko u ka kuma lasew la ko an ko k'an bɛ taa ko ka t'u ka so ci wallahi ne m'a fɔ an m'a fɔ. Ça, j'ai pas dit ça. Je kuma mi fɔ, n bɛ jɔ o kuma kɔfɛ. Nka ma min fɔ, a y'a minɛ a b'a da. Bamananw ko ye tiɲɛ ye. Nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ. Ŋaniya juguya bɛ bange i la, subagaya bɛ bange i la. O wagati de bɛ sen na bi. Donc, an y'o de ye sen na anw bɛ fɛn min na a tɔgɔ ko révolution intelligente an bɛ jama bɔ ka jama bɔ i b'a fɔ bi an y'a kɛ tan cogo min ni anw ko an bɛ tiɲɛni kɛ k'an ye tiɲɛnikɛla ye tout de suite an jɔlen min filɛ yan an bɛ se ka mun laɲini Faransi ma Faransi ka ciden ma ko an bɛ dɛsɛ a la o ye mun ye o mun bɛ jamana kɔnɔ sisan. Bilayi a tɛ Faransi ka centre culturel filɛ anw kɛrɛfɛ mais an ka sira t'a la parce que nous sommes des gens intelligents et ils sont des gens barbares ils sont des gens violents olu de bɛ tiɲɛni kɛ Faransi de nana anw ka jamana ci mais anw bɛ hakili de kɛ ka fanga lasegin an bɛ baara kɛ ni hakili ye parce que an ye adamadenw ye minnu bɛ miiri anw bɛ fɛ ka dilanni de kɛ o de y'a to an b'a fɔ mɔgɔ si ka t'u ka so ci wa an b'a ɲini bɛɛ fɛ Ala kama mɔgɔ kana s'u ka so ma mɔgɔ kana se u yɛrɛ ma min b'u kɔ o b'u bɔ bamananw ko donso sɔgɔsɔgɔbagatɔ ko o dangakun tɛ parce que o tɛ sogo sɔrɔ e fɛrɛlen bɛ i b'a dɔn sogo bɛ taa n'a yɛrɛ i tɛ sogo sɔrɔ i bugulen don i tɔɔrɔlen don sogo taara. Donc c'est pourquoi an bɛ bɛɛ wele an kanubagaw ani an dɛmɛbagaw n'an jɛɲɔgɔnw mɔgɔw ko kɛlɛ min n'an bɔra yɔrɔ min ko kɛlɛ ka bon ni nin bɛɛ ye ko an bɛ ka taa yɔrɔ min ko fana ka bon ni nin bɛɛ ye u ko tugun ko ne ko
ko dimanche don ko ka taa station Total bɛɛ ci Mali fan bɛɛ wallahi m'a fɔ ça j'ai pas dit ça u ko an ko ka taa Total bɛɛ ci ko ka Canal ci ko ka Orange ci ko ka France ka bolone u ka sɔrɔma fɛn bɛ yan ko ka bɛɛ ci ça j'ai pas dit ça encore là un procès d'intention subaya ɲɔɲala jamana in kɔnɔ an mago bɛ ɲɛgwaw na u ka subagaw minɛ subagaya ɲɔɲala an ka jamana kɔnɔ parce que u bɛ mɔgɔ jɔlen lajɛ k'a dɔn min b'i kɔnɔ u b'o de kɛ anw ka diinɛ anw ka ladamu a t'an permet an ka nkalonda mɔgɔ la nka an tɛ bonya fili ma dɛ an ye jɔ ni sen fila ye adamaden ni fili bɛ ɲɔgɔn bila kaburu kɔnɔ donc o kama mɔgɔw ye min fɔ n ye ka n deli ka kuma caman fɔ n ye an n'u ye hakilina falen caman kɛ mɔgɔ dɔ bɛ se k'i don fili kɔnɔ i b'a fili lase o ye tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ nka n'i y'o fili dɔn kana sɔn k'i yɛrɛ bonya o fili kɔsegin ma dɛ kana sɔn i ka diinɛ n'i bɔra diinɛ du kɔnɔ k'i bɛ diinɛ dɔ kɔnɔ n'i bɔra duba dɔ kɔnɔ ko mara b'a kɔnɔ ko éducation b'a kɔnɔ o du den n'i y'o du den e man kan tɛ ka sɔn ka bɔ kɛnɛma ka na ko kɛ i ma min sɔrɔ o diinɛ kɔnɔ i ma min sɔrɔ o du kɔnɔ c'est pourquoi bi maliyɛn bɛɛ ɲɛna 20 millions de maliens bɛɛ lajɛlen ɲɛna nous n'avons pas peur de la prison nous n'avons d'ailleurs peur de rien fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ siran fɛn min ɲɛ an faso kama nka an bɛ siran mun ɲɛ o de ye yɛrɛbonya ye yɛrɛbonya ye mun ye ni dɔ y'i don fili kɔnɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ fili kɔnɔ e k'i fɛ mɔgɔw y'i wele ko kari i bɛ nin fili kɔnɔ bɔ a kɔnɔ donc o kama an bɛ jɛ ka aw ka kan fara ne kan kan Cɛbilen Darame n'a ka parti parrainant Pulo n'a ka parti Podem an tɛna fanga d'u ma dɛ nka an ka jɛ k'a f'u ɲɛna k'u ka yafa an ma Ala kama k'an ye kuma min f'u ma o don bourse du travail la conférence de presse la k'a kɛra fili ye anw yɔrɔ k'u ka yafa an ma par rapport à la désobéissance civile c'est ce qu'on a dit donc a b'aw kan fara an kan kan an ka jɛ k'o yafa deli u fɛ Podem et parrainant u ka yafa an ma Ala kama an ye kuma min f'u ma désobéissance civile la nka maliyɛnw nin bɛ dɔ de fara an ka kɛlɛ galabu kan u ma foyi faamu u bɛ k'a ɲini diɲɛ fan o fan u t'an sɔrɔ yen c'est pourquoi j'ai dit le 10 janvier 2020 que notre stratégie c'est sonner à gauche et frapper à droite et c'est ce qui est en marche maintenant en République du Mali o tɛmɛnen kɔfɛ o kuma tɛmɛnen kɔfɛ an n'u ye kɛlɛ bila yɔrɔ min an bɛ kɛlɛ ta ye politiki kɛlɛ u ka fangako jamana kɔnɔ u k'a dɔn ko o de banna bi o banna sini n'o ka d'u ye u ka taa Faransi ambassade kɔnɔ u ka Faransi nationalité demander u ka Faransi nationalité ta ka don Air France kɔnɔ ka taa Faransi ka t'u sigi yen o b'u ni Faransi ma mais Mali kɔnɔ yan u ka fanga banna bi u ka fanga banna sini ça c'est terminé. Maliyɛnw bi an sera bu min kan an tun y'a laɲini k'an bɛ tile 3 sigi kɛ maliyɛnw fɛɛrɛ min b'an bolo sisan an kana sɔn an ka fɛɛrɛ ka dɔn kabini an y'a fɔ k'an bɛna tile 3 sigi ko Faransi ambassade kɔnɔ yen ko mɔgɔ ma sunɔgɔ Quai d'Orsay kɔnɔ ko mɔgɔ ma sunɔgɔ ko Élysée kɔnɔ ko Macron n'a baarakɛɲɔgɔn si ma sunɔgɔ ko parce que peuple malien bɛ kɛnɛma pendant 72 heures an bɛna min fɔ maliyɛnw ye sigika kuma ni ɲɔgɔn ye ni jateminɛ caman kɔfɛ bi maliyɛnw n'an tilala meeting na an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɔra cogo min hɛrɛ ni baden kɔnɔ an ka segin an ka taa so o hɛrɛ kelen a n'o baden kelen kɔnɔ dimanche don CEDEAO ka ɲi ka kuma maliyɛnw CEDEAO ka ɲi ka kuma
On ne va pas inciter quelqu'un à la violence. Ante mogoye mime mogo blagata tieni ge. Ameni fait on fait là. Ko guerre banga jamana ka 100 ans. Ame fait guerre ka ban. C'est pourquoi Ambora on me glani de guerre. Au lieu de tieni ge, ce sont les Tchèblènes dramés qui ont détruit ce Mali pendant 30 ans. Au lieu de jamana chi pendant 30 ans. Et ça c'est la vérité. Au 30 ans pour baner quoi faire. Au Sambi ça va jamana chi quoi faire. On en a qu'à nos glani de guerre. J'ai dit que ils sont le problème et nous sommes la solution. Au point de Bambolo Kalassé. Et Angataso, Dimashido, Malio, Amedje, Sini Anga reposé, Anga Segana Fiebo. Le dimanche, Anga Sedeo ka résolution suit. Le dimanche, Sedeo Mime Fransika Barala, nous Kalegan Ogofuga Ambargo Kem Malika. Alors que CEDEAO Bora Mali connaît en 2018, Ibrahim Boubacar Keïta Kelenga élection sur CEDEAO Bora Mali connaît CEDEAO comme ko élection tege Mali connaît tout élection présidentielle, connaît Mali fichier électoral m'a révisé, connaît réforme électorale ou maquet. Est-ce que réforme électorale ou kerawa? Oh muna CEDEAO veut faire Mali pousser quand la élection connaît. Wagati min kɔnɔ kɛmɛ sara la jamana 80 t'anw bolo ko ka Faransi sago dɔ sigi o ka continuer ka Mali joli min o ka continuer ka Mali bila jɔnya juru kɔnɔ maliyɛnw ka faga est-ce que an bɛ sɔn o ma maliyɛnw ni an tɛ sɔn o ma o CEDEAO kelen ko ni réforme électorale kɛra ko kalo 6 o kɔfɛ ko élection kana kɛ pour des soucis de transparence. Au CEDEAO kele Faransi de b'o financer kɛmɛ sara la 60 hakɛ ka ɲɛsin o CEDEAO ma. O CEDEAO bɛna mun fɔ min tɛ bi jamanaden minnu bɛ guerre kɔnɔ mɔgɔ 15,000 de fagara. E mana k'o jamana dɛmɛ u ka se ka bɔ guerre kɔnɔ fo e ko k'i b'o jamanadenw bila kungo kɔnɔ. Est-ce que CEDEAO bɛ jamanadenw de kama wa ou bien CEDEAO bɛ Faransi de kama? Donc c'est pourquoi aujourd'hui an bɛ bɛɛ wele Dimanche, an ka CEDEAO ka sommet suit. Résolution min mana bɔ a la Maliyɛnw ka ɲi ka wulikajɔ min kɛ. A k'aw kulomada a bɛ kɛ dimanche wulada fɛ. A k'aw kulomada an ka ɲi ka min kɛ a tɛ dogo mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ. An bɛna wulikajɔ lamaga min ɲɔgɔnma de ka kɛ farafinna kɔnɔ mais an tɛ tiɲɛni kɛ dɛ. An bɛ dilanni de kɛ parce que nous sommes des gens intelligents. O de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ye Maliyɛnw. Que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts. Merci. Mali.